lakodɔnni ba in na Ameriki jamanakuntigi Joe Biden ye kala tura kan k'a fɔ ko dɛmɛ kura bɛna kɛ ka taa ɲɛsin Ukraine finitigiw ma mun n'a nafa ka bon Ameriki bolo ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan kabiri kɛlɛ in daminɛna février kalo tile 24 tɛmɛnen a y'a da kan k'a fɔ n bɛna nin fɔni kunkɔrɔta ye an ka jamana ka dɛmɛba ka ɲɛsin lakana ma yɔrɔ in na fo kana se bi ma a bɛ se $2 miliyari 2 ani tɔrɔmɔɲɔ 88 mun donna maramafɛnw na ani dɛmɛkɛminɛnw a ye mun fara ka nin yɛrɛmahɔrɔnya don in ɲininkaliw senfɛ ka ɲɛsin gɛlɛya ninnu ma Ukraine jamana kɔni sigalen don kosɛbɛ Irisi jamana ka wulikajɔ kuraw la Ukraine jamanakuntigi y'a yira k'a fɔ ko Нам важко, але ми стиснули кулаки і вигризаємо свою долю. An bɛ kɛlɛ kɛ an ka dugukolo nɔfɛ fo ka taa kɛ mun kɛra sa a ye mun fɔ kɛrɛnkɛrɛnnen la ka fara kan Ukraine dugukolo fan bɛɛ yɔrɔ si tɛna bɔ mun na a ye mun fara kan Що для нас кінець війни? nin kalo caman in kɛlɛ kɔfɛ a ka ca ni mɔgɔ 10,000 yirikan caman de ye minnu sara nin dugu karilen ninnu senfɛ don min na n'u bɛ k'u ka yɛrɛmahɔrɔnya ɲɛnɛmaya mun kɛra san 1991 ka bɔ IRSS jamana kan n'a a tɛna se ka ɲɛnɛmaya an bɛ don min na komi bi jamanakuntigi ni a muso wulila ka tasibila ni bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin Ukraine jamana finitigi minnu fatura ni miniti 1 kumabaliya ye ani ka fleur nɛrɛma ni bulalama bila ka tasibila kɛ ka ɲɛsin u ma u ka jamana jɔnjɔn kulɛriw Kiev jamana camancɛ memorial kɔnɔna na yan'u ka fara ɲɔgɔn kan cɛ u ka église cathédrale Saint Sophie kɔnɔna na Ukraine jamana min donnen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la malokama dilanni na ani k'a bɔ diɲɛ kɔnɔ Irisi ka wulikajɔ nin kɛlen don ka siran dɔ sigi sen kan mun bɛ se ka kɛ sababu ye ka daladumuni gɛlɛya diɲɛ fan bɛɛ nka kabiri bolonɔbila kɛra sɛbɛn na juwe kalo tile 22 bɛnkan sɛbɛn dɔ ni Kiev ni Moscou cɛ mun ni duniya kɛlɛyatɔnba y'i sen don a la ani Turki jamana bato 33 ɲɔgɔnna de bɛna fa malokama na minnu bɛna bɔ Ukraine port la ka bɔ bajifinma na n'a ka ca ni tɔni 720 ani 20 ɲɔgɔnna ye a kɔnɔnaw na kunnafoni ninnu ye mun lase Mali jamana ka fara farafinna jamana wɛrɛw kan ye gɛlɛya camanba de sɔrɔ ka ɲɛsin daladumunifɛn dɔw ma minnu n'a sɔngɔ bɛ ka gɛlɛya ka taa fɛ an bɛ wagati min na komi sisan Я имею в виду нелегитимные санкции, о которых все